Tout le monde, bienvenue Mercato Keneka. Donc, nous avons beaucoup de qui abonnent à la vidéo, like et partager, voilà ça que force donne, c'est parti. Je Félix Ayrabaro, nous avons Atletico Madrid, Zorro, donc tu as dit Chelsea, mais après là, mais nous avons signé Atletico Madrid là. Kusana Ayrabora Kafo, Kaira Kafo, Barça, Zol de Kadale, coup de Palif, Nama, Korevu Fort, Dale la Kazo, Barça là. Donc, on la donc information caman yɛrɛ k'a fɔ ko Joel Felix pour que a ka jouer Barça la ko a cogoya ka gɛlɛn ka sababu kɛ ko Atletico Madrid k'u b'a fɛ ka wari mun ɲini a la donc ko c'était Barça ye nin waati in na donc ko possibilité mun bɛ se ka kɛ n'a bɛ se ka jouer Barça la o ye de ka ni joueur dɔ falen ɲɔgɔn na i n'a fɔ Ferran Torres walima Franck Kessié donc ko n'o kɛra a ka tagali ko bɛ se ka ɲɛnabɔ Barça la ka sababu kɛ donc k'u b'an ka wari mun ɲini a la donc ko tɛ Barça bolo et puis Barça fana ka laɲini ye ka milieu terrain ani défenseur central créer donc ko o de ye Xavi ka laɲini ye ko fɛn mun ye Joao Felix donc pour que a kana Barça la donc nin possibilité fila ninnu de don soit k'u fɔ joueur ani joueur dɔ falen ɲɔgɔn na walasa donc a bɛ se ka jouer walasa walima Atletico Madrid donc u b'a di Barça ma près d'achat la donc avec option d'achat n'o kɛra san wɛrɛ Barça b'a sɔrɔ ko fɛn mun ye ɲinan kɔni ko a tagali ko pour que ka taa Barça la o ka gɛlɛn ko mais o fana information mun y'a yira k'a fɔ k'o tɛ Atletico Madrid arrangé namara bɔ Sadio Mané yɛrɛ b'a dɔn cogo min na international sénégalais nin waati in na donc fɛn mun ye Bayern y'a yira k'a fɔ ko Sadio Mané donc ko olu ka jatew ba tɛna k'a kan san wɛrɛ donc ko mun kɔnɔna la fɛnw ye arabu ka klubu n'o ye Arab Saoudite n'o ye Cristiano Ronaldo ka équipe olu ye ma gɛrɛ a la donc nin waati in na o ni Sadio Mané bɛ ɲɔgɔn ye la donc ko fɛn mun ye Sadio Mané a y'a yira k'a fɔ k'a b'a fɛ ka to Barça la mais ko nin waati in na donc ko a yɛrɛ ko tagali ko donna a kunkolo la ka sababu kɛ donc entraîneur y'a lasigi k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ale ka jate bɔ ta ka équipe klubu fana y'o de fɔ donc nin waati in na fɛn mun ye Sadio Mané a laban ye tagali ye mais ani équipe mun ka surun ɲɔgɔn na o ye Cristiano Ronaldo ka équipe de n'an ko ma ko Al Nassr n'o ye Arab Saoudite tɔn dɔ ye donc nin waati in na donc fɛn mun ye Sadio Mané donc n'ala ma basi kɛ u bɛna offre kɛ a ye Kylian Mbappé yɛrɛ b'a dɔn cogo min na nin waati in na rumeur camanba de y'a yira k'a fɔ k'a bɛna taa Real la donc ko sa in na ko ni donna Real ka u ka site boutique mun bɛ Lille na donc ni donna ka Kylian Mbappé ka tɔgɔ sɛbɛn ka numéro 9 fana fɛngɛ parce que mɔgɔ caman yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna 9 de ta ko mais k'u tɛ sɔn site in na k'u b'a bloquer k'u tɛ sɔn ka Kylian Mbappé ka numéro 9 in walasa ka personnaliser walasa i bɛ se ka dɔn cogo min na k'u tɛ sɔn ka moyen feere i ma k'u b'a bloquer ka sababu kɛ donc mɔgɔ caman